kɔnɔbara ma sigiyɔrɔ sɔrɔ f'a taara sigiyɔrɔ wɛrɛ la o min bɛ wele grossesse extra-utérine ale ka can ka ye kosɛbɛ a sɔrɔli o sababu ka can kosɛbɛ a dɔ bɛ se ka kɛ banakisɛ ye min bɛ se ka sɔrɔ infection n'a nasiraw fɛ sɔrɔcogo wɛrɛw fɛnɛ b'a la min tɛ nin si ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛfɔ aw ye jamukan in kɔnɔ mun kosɔn an ka kɛnɛya olu bɛ se ka sabati cogo min na. Alors grossesse extra-utérine n'i y'a ta k'a lajɛ an b'a fɔ grossesse yɛrɛ ye kɔnɔ ye grossesse extra-utérine ye kɔnɔ ye kɔnɔ mun taara n'a ma da a dayɔrɔ a kɛra fan ye fan taara a bɛna développer ka kɛ adamaden ye mais a kan ka da yɔrɔ min ka développer normalement n'o ye denso ye den bɛ développer so mun kɔnɔ n'o ye utérus ye n'a ma da a dayɔrɔ la ka t'i da yɔrɔ wɛrɛ la a bɛ ka développer a bɛ fɔ de ma grossesse extra-utérine. Nafa mun b'a la a nafa fɔlɔ-fɔlɔ anw dɔgɔtɔrɔw fɛ yen ani population o ye kɔnɔmaya kɔnɔ a fɛn in ka ca a ka ca cogo di n'i ye a jate mina muso mana garijigɛ sɔrɔ garijigɛ anw dɔgɔtɔrɔw b'a tila yɔrɔ saba la kalo saba fɔlɔ kalo saba filanan ani kalo saba sabanan donc n'i ye a jate mina kalo saba fɔlɔ kɔnɔ a bɛ basibɔnkan kɛ musow kan ale y'a première cause ye basibɔnkan na mun bɛ kɔlɔlɔ don musow la kosɛbɛ o y'a nafa fɔlɔ ye a nafa filanan fana a ka ca nafa sabanan n'i y'a jate mina moyen b'an bolo k'a dɔn très tôt ka tila ka furakɛli kɛ a la ka sɔrɔ a ma dankari muso ka musoya la nafa dɔ fana ye mun ye c'est que n'an y'a furakɛ an bɛ se ka fɛɛrɛw fana ta k'a to segin kana a kana muso sɔrɔ tuguni peut-être an da bɛna don o la taalen ɲɛ la n'i y'a jate mina caya in na n'i ye quartier mali dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ta k'a lajɛ san tɛmɛnen in na 2025 n'i ye an ka kuluba da la an ye opération minnu kɛ an y'a 157 de sɔrɔ san kelen kɔnɔ o kɔrɔ a ka ca kosɛbɛ donc o ye fɛn ye fɛn mun mɔgɔw kan k'i janto a la dɔgɔtɔrɔw kan k'u janto a la banabagatɔw fana kan k'a dɔn voilà n bɛ se k'o fɔ a nafa kan alors facteur favorisant waleya minnu b'a to nin fɛn in bɛ mɔgɔ sɔrɔ kosɛbɛ n bɛ welewele da kɛ musow ma fɛn fɔlɔ mun n'a incriminelen don n'an bɛ se k'a fɔ ni grossesse extra-utérine n'a bɛ fɔ kɔnɔ mun dara ka sɔrɔ a ma da dayɔrɔ la ni a ye muso sɔrɔ fɛn mun barika ka bon a bɛ muso minnu sɔrɔ ka caya kosɛbɛ an b'a fɔ ma infection génitale musow ka gange kɔrɔ u b'a fɔ mun ma infection génitale infection mun bɛ musow minɛ mais n'i y'o fana infection ta k'a lajɛ infection dɔ bɛ yen komi a ka ca fɛn in k'i da muso trompe de kɔnɔ infection dɔ bɛ yen microbe dɔ bɛ yen o microbe fanga ka bon kosɛbɛ n'an b'a fɔ ma chlamydia trachomatis o ye microbe de ye a ka ca musow la a bɛ musow sɔrɔ malheureusement n'a ye musow sɔrɔ manifestation clinique t'a la donc n'a y'i sɔrɔ dɔrɔn a bɛ tiɲɛli don i kun ka sɔrɔ a ma a yɛrɛ yira donc o fɛn in na an bɛ wele da kɛ infection de ka ca la kosɛbɛ o ye facteur favorisant fɔlɔ ye n'i ye nin jani in lajɛ muso wolonugu de musoya de filɛ den woloso de filɛ den bɛ kalo 9 de kɛ yan nin fɛn fila minnu filɛ olu bɛ fan da ni fan dara i ɲɛ bɛ nin bolokalani mun na o de bɛ muso fan sama n'o ye fan sama ni cɛ ni muso jɛra lawaji mana bila yan o bɛ tɛmɛ n'o tɛmɛna dɔw bɛ taa nin trompe in kɔnɔ dɔw bɛ taa nin kɔnɔ mais ni fan dara côté mun na kɔnɔ bɛ na ta yan yɔrɔ la ni kɔnɔ taara kɔnɔ kan ka dɔgɔkun 1 ɲɔgɔnna kɛ ka bɔ nin tiyoni in kɔnɔ
ka n'i da yan kalo 9 n'a danna nin kɔnɔna la a bɛ fɔ o de ma grossesse extra utérine tubaire mun bɛ trompe kɔnɔ a dɔw bɛ se ka kɛ a bɛ da ovaire kan a bɛ fɔ o ma grossesse extra utérine mun dalen don ovaire kan fan da yɔrɔ kan a dɔw bɛ kɛ a bɛ bin wolonugu a bɛ bin adamaden kɔnɔbara la donc n'a binna kɔnɔbara kɔnɔ a bɛ taa développer o y'a forme ye mais n'i ye trompe ta o de ta ka ca n'a bɛɛ ye trompe kɔnɔ na mun bɛ da trompe kɔnɔ donc infection in mana muso sɔrɔ an b'a fɔ o ma infection chlamydiose o infection bɛ n'i da trompe kɔnɔna la fɛn dɔw de bɛ yen ni kɔnɔ taara olu bɛ kɔnɔ in pousser ka t'i da fo woloso kɔnɔ ka kalo 9 kɛ donc o infection in de bɛ na trompe ninnu barika ban n'a banna ni kɔnɔ taara dɔrɔn a bɛ to da la a nɔ la yen donc infection y'a fɔlɔ ye infection tɛmɛlen ko in fɛn filanan mun bɛ yen mun bɛ tiɲɛli don a ko la kosɛbɛ an b'a fɔ o ma sigarɛti minaw n'i y'an ka société ta bi sigarɛti min ka ca kosɛbɛ muso la an balakaw fɛ yen donc muso minnu bɛ sigarɛti min olu fana bɛ se ka na n'i ye sigarɛti ta a bɛ ko dɔ la tan an fɛ bi in na sigarɛti minaw ka ca sisan minaw fana ka ca hali n'a interdilen don caman b'a i dogo an ka jateminɛw la k'a min ka sɔrɔ autoritéw ma b'a kalama donc olu fɛn fana caman bɛ yen olu bɛ se ka grossesse extra utérine caya olu b'o kɛ cogo minnu na ka grossesse extra utérine nati wa alors fɛn dɔ bɛ sigarɛti la surtout n'i ye sigarɛti yɛrɛ ta kosɛbɛ k'a lajɛ a bɛ fɔ o ma ko nicotine fana bɛ tiɲɛli don trompe kɔnɔna la fɛn ninnu na kosɛbɛ n ye fɛn mun fɔ minnu bɛ grossesse pousser donc sɛgɛsɛgɛliw y'a jira nicotine tali a bɛ se ka tiɲɛli don trompe qualité la n'a ye tiɲɛli don trompe qualité la a bɛ na ni grossesse extra ye mais sɛgɛsɛgɛliw kelen in fana y'a jira o bɛ dépend i bɛ dose mun ta sigarɛti kɔnɔ dose de bɛ yen quantité de bɛ yen filanan fana a yirala k'a fɔ ko n'i ye sigarɛti min jɔ a facteur risque bɛ diminuer ka jigin donc o bɛɛ bɛ ladilikan fɔ k'an k'a fɔ société mɔgɔw ye minnu bɛ sigarɛti min u k'u janto n'u b'a min ce n'est pas trop tard n'u ma grossesse extra utérine kɛ u k'a mini jɔ a kɔlɔlɔ bɛ se ka na mais a fanga man bon ka tɛmɛ minnu b'a min o la donc n'an tɛmɛn'o o la mɔgɔ bɛ opérer trompe ko problème na ou bien ka opérer wolonugu ko fɛn na fibrome ko ni fɛnw na n'i ye trompe manipuler k'a daba tɛmɛ olu bɛ se ka kɛ facteur de risque ye mais olu man bon komi tɔw mais firisi fɛn fɛn bɛ kɛ trompe kan par exemple grossesse extra utérine y'i minɛ i taara opérer ka sɔrɔ trompe ma tigɛ olu fana ye facteur de risque ye n'i delila ka opérer o fɛn ninnu na olu ye facteur de risque ye ka na ka grossesse extra utérine kɛ o bɛ yɛlɛma don trompe ka baara qualité la a qualité bɛ diminuer n'a diminuera grossesse extra utérine bɛ se ka na o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a fɔ fɛn dɔ ma gange kɔnɔ dimi dɔw bɛ ko endométriose bɛ se k'i da wolonugu a goloba yɔrɔ la fan bɛɛ la mais minnu b'i da trompe fanfɛla la olu fana bɛ se ka kɛ facteur de risque ye ka na ni o ye bana dɔ ye a musow kɔnɔdimi gɛlɛn b'o minɛ surtout règle kɔnɔna la kosɛbɛ den sɔrɔ bɛ gɛlɛya mais ni den sɔrɔ la a bɛ se ka kɛ grossesse extra utérine ye an b'o fɔ ma endométriose o fana bɛ se ka na ni facteur de risque ye k'a kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fura fɛn dɔw bɛ yen deyi dɔw bɛ yen munnakalanni dɔw bɛ yen o bɛ bila wolonugu kɔnɔ o bɛ se ka na ni facteur de risque ye mais olu bɛɛ facteur de risque ka dɔgɔ an bɛ précision di ye parce que n m'a fɔ wolonugu munnakalanni bɛ minnu na ko tuma bɛɛ olu bɛ grossesse extra utérine kɛ dɛ mais i bɛ taa sɔrɔ en général n'o bɛ yen k'o fara grosse infection kan à répétition
ça peut aussi favoriser. Donc, dispositif intra-utérin, c'est un facteur de risque. Au tɛmɛnen kɔfɛ, an b'a ta, u bɛ bange kɔlɔsini fura dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ma microprogestatif. O ye bange kɔlɔsili de fura dɔw de a qualité ka ca. Les microprogestatifs o facteur dɔw bɛ parce que ni y'ulu ta, olu ka baara dɔ ye mun ye ka trompe mouvement minnu bɛ yen k'olu ralenti. Donc den sɔrɔlen den natɔ o bɛ se ka ralenti, n'o ralentira o bɛ se ka jɔ trompe kɔnɔna la. Donc olu ye facteur de risque ye. Dɔw yɛrɛ bɛ yen sisan u b'a fɔ minnu ma ko les techniques de procréation médicalement assistée, bébé éprouvette minnu b'a ta k'a da wolonugu kɔnɔna la, o fana ye facteur de risque ye. Bon, ni ye nin bɛɛ ta k'a jate minɛ ka facteur de risque cité, n'i ye ninnu bɛɛ ta u degrés bɛ ɲɔgɔn ye, mais fɛn fila bɛ olu degré ka bon n'a bɛɛ ye fo ka taa se 3 ma. Fɔlɔ n ye infection mun fɔ, musow ka infection sɔrɔli ka caya n'a tɛ furakɛ ka ɲa, o man ɲi, o bɛ se ka kɛ facteur de risque ye. Les infections sexuellement transmissibles, ka jateminɛ kɛ ka message di population ma chaque fois que ni infection de b'u la, u ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la, a bɛ se ka furakɛ cogo min ka ɲa. O tɛmɛnen kɔfɛ cigarette minɛnw ka ca, o facteur de risque ye, o yɛlɛnen don. N'an bɔr'o la, chirurgie mun bɛ kɛ sur la trompe, olu bɛɛ facteur de risque ye. Facteur de risque fɔra ka caya, mais nka fana b'a la dɛ, facteur de risque kɔrɔ tɛ ko n'o bɛ yen dɔrɔn bana b'i minɛ, mais ni facteur de risque bi i la, bana sɔrɔli o degré de bɛ yɛlɛ ka caya. Donc an bɛ se k'an da don nin fɛn minnu na. Même fɛn dɔw y'a fɔ malformation utérine ninnu, malformation congénitale de l'utérus, de l'ovaire, ainsi de suite, olu caman bɛ se ka na ni grossesse extra-utérine, mais olu ka dɔgɔ population kɔnɔ. N bɛ n da don fɛn fila fɔlɔ minnu na n y'olu fɔ fo ka taa se 3 ma. Infection, cigarette min ani chirurgie tubaire, olu de facteurs ka bon kosɛbɛ. Voilà, n bɛ se k'o de fɔ facteur de risque la. Jɔn sigi bɛ dɔn cogo min ani kɔnɔ bɛɛ ye kelen. Muso grossesse extra-utérine signe fɔlɔ mun i b'a dɔn, n'i ka koli bɛ na kalo o kalo, ni koli man dan fɔlɔ, o ye facteur de fɔlɔ ye, signe fɔlɔ de kan ka n kan ka koli ye nin dɔn maa ye, o ye fɔlɔ ye. Filanan, kɔnɔdimi misɛnnin k'i minɛ, kɔnɔdimi in dalen don baraju kɔrɔla la, mais k'a da côté kelen na gauche ou droite la, o ye taamasere filanan ye. Taamasere sabanan, o ye mun ye basi fitinin bɛ bɔ i kan, basi fitinin bɛ bɔ i kan, basi fitinin a bɛ bɔn dɔɔni dɔɔni. N'olu 3 ye ɲɔgɔn sɔrɔ muso la, i k'a dɔn i ka wuli ka se dɔgɔtɔrɔso la, dɔgɔtɔrɔso mun ka surun i la. N'i sera ye dɔgɔtɔrɔw, n'anw ye dɔgɔtɔrɔ ye, an b'i lajɛ mun kan ka kɛ o yɔrɔ bɛɛ k'a kɛ, parce que ni a dɔnna joona kunbɛli ɲɛnama bɛ se ka kɛ k'a furakɛ k'a ban, mais n'a ma dɔn joona, n'e tɛ ninnu dɔn, ni a taara ɲɛ, a bɛ pɛrɛn, n'a pɛrɛnn'i kɔnɔ u b'a fɔ min ma ko joli binna a kɔnɔ, a bɛ kɛ basi bɔnkan ye kɔnɔbara kɔnɔna la, a dɔw yɛrɛ bɛ ka kɛ f'u bɛ connaissance perdu. Donc taamasere fɔlɔ kɔnɔ kan ka règle kan ka na don, mais a ma na o don. Taamasere filanan, baraju kɔrɔlanin b'i dimi, o dimi in fana da i bɛ taa sɔrɔ a dalen don côté kelen na. Sabanan, basi bɛ ka bɔ i kan, mais basi bɔnkan in man ca dɔɔni kosɛbɛ, a man ca kosɛbɛ. N'i y'o y'i la dɔrɔn i ka wuli ka se dɔgɔtɔrɔso la. K'an janto an yɛrɛ la, waleya o waleya bɛ yen nɔ k'o bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka nin bana in se an folo ma, a ka kan olu ka ɲini k'a dɔn ani k'an yɛrɛ tanga ka bɔ waleya ninnu ma. N bɛ kunbɛn bana kunbɛli a ɲuman fɔlɔ ye mun ye, n ye n da don facteur de risque minnu na fɔlɔ. O facteur de risque ye mun ye, an bɛ se ka minnu sanze an fɛ n'o ye infection ye.
muso tuma o tuma ni infection y'i mina i ka wuli ko infection furakɛ ka ɲa kɔnɔ bɛ yen o kɔnɔ tɛ yen o ka furakɛ ka ɲa kunbɛli fɔlɔ an b'o fɔ ma prévention primaire ni minnu bɛ cigarette min u ka cigarette min jɔ olu prévention primaire fɔlɔ o de y'a kunbɛli ɲuman ye et que filanan ni koli tɛmɛn'i kan dɔrɔn i ka wuli ka se dɔgɔtɔrɔso la n'i sera dɔgɔtɔrɔso la an ye sini saba min fɔ n'o b'i la dɔrɔn o ye secondaire ye i ka wuli ka se dɔgɔtɔrɔso la n'i sera dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw bɛ fɛɛrɛ kɛ ka diagnostic kɛ très tôt ni diagnostic kɛra traitement mun adaptelen don o yɔrɔ la o b'o furakɛli kɛ k'o ban ye a bɛ f'o ma prévention secondaire prévention tertiaire la o ye mun ye ni a yɛrɛ dɔnna complication minnu liélen don grossesse extra-utérine na k'olu traiter k'olu ban a bɛ f'o ma donc kunbɛli cogo saba de bɛ an bolo a la mais kunbɛli cogo mun ka ɲi ni nin bɛɛ ye o ye prévention primaire ye ka infection kɛlɛ facteur de risque mun n'an da ser'olu ma k'olu kunbɛ an bɛ se ka minnu changer k'olu changer k'u ban pewu. n'a ma dɔn k'a furakɛ a waati gɛlɛyaw bɛ se ka sɔrɔ a la min kɔlɔlɔw bɛ se ka bonya kosɛbɛ ka ɲɛsin muso ma mais n'a ma dɔn joona n y'a fɔ grossesse in bɛ ti kɔnɔna la n'a tira kɔnɔna la o de forme ka ca a bɛ basi bɔ i kan dɔɔni an bɛ se yɔrɔ dɔw yɛrɛ pap i b'i to sigilen dɔrɔn i bɛ ɲɛnamini perte de connaissance b'i minɛ u b'a fɔ ko a tiɲɛli kɛra u b'a cɛ u bɛ na dɔgɔtɔrɔso la n'a sera o b'a sɔrɔ joli bɛɛ perdira ni joli bɛɛ perdira an bi examiner n'an ye examiner joli tonnen don kɔnɔbara la an b'i cɛ ka taa bloc la o b'a sɔrɔ a bɛ fɔ de ma cun kan ni balaka wuli an tɛ pɛrɛnnen foyi la muso yɛrɛ ka état si man ɲi anémie bɛ joli dɛsɛ bɛ a ka état man ɲi an bɛ don n'a ye o condition na bloc opératoire kɔnɔ ka opérer joli ɲini bɛ daminɛ joli ɲini min bɛ k'i la o n'a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na n'o kɛr'i la anémie bɛ o n'a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na infection bɛ se k'i minɛ opération yɛrɛ kɛli bɛ gɛlɛya avec tous les risques liés donc o ye o kɔlɔlɔw bɛ se k'i sɔrɔ kɔlɔlɔ filanan ni a sera o niveau fana ma trompe bɛ tigɛ ka bɔ yen n'a bɛ trompe kɔnɔ donc au lieu que trompe fila ka k'i la trompe kelen bɛ k'i la donc ni trompe kelen bɛ mɔgɔ min na ni fila bɛ mɔgɔ min na olu ka risque ka den u ka succès sansi ka den caman sɔrɔ an dun b'a dɔn muso taalan ye de ka den wolo pour assurer l'humanité i bɛ taa sɔrɔ o den sɔrɔ fana bɛ diminuer n'o diminuera a bɛ jouer i ka musoya kan parce que an ka société kɔnɔ musoya taamasere dɔ ye ka furu kɛ ka den sɔrɔ de donc trompe bɛ tigɛ ni trompe tigɛra fana o n'a kɔlɔlɔ fana bɛ ɲɔgɔn na n da sera olu ma donc an bɛ se ka nin kɔlɔlɔba ninnu de fɔ complication na minnu bɛ se ka na a diagnostic différentiel bɛ yen diagnostic différentiel o ye mun ye ani bana minnu man kan ka confondi ani fɛn fɔlɔ min man kan ka confondi o ye kɔnɔ mun ye kɔnɔ ɲuman ye mun sigilen don wolonugu kɔnɔ kalo kɔnɔntɔn a b'a place la i bɛ cogo bɛɛ kɛ k'o ɲini k'o dɔn fɛɛrɛ o b'an bolo k'o dɔn a différence filanan bɛ kɛ mun ye kɔnɔ mun sigilen don n'a tiɲɛtɔ don avortement a différence filanan bɛ kɛ o ye u kɛcogo tɛ kelen sabanan bɛ kɛ mun ye a bɛ se ka kɛ infection ye naaninan bɛ se ka kɛ kuru yɛrɛ bɛ se ka kɛ kɔnɔna la kuru bɛ se ka ti donc olu différence mais o bɛɛ bɛ dɔn n'i sera dɔgɔtɔrɔso la de dɔgɔtɔrɔw k'i lajɛ ka ɲa olu b'o o fɛɛrɛw bɔ ɲɔgɔn na k'u bɔ ɲɔgɔn na pour que bin kana kɛ k'a fɔ ko nin don nin tɛ voilà. Maintenant, ça, docteur Salek, ni trompe, mais il est-ce que quand on bébé barague non pas d'un qui sait que tu m'as bien fait gana, qu'on a barague non. Ou bien do barague kalouina, do barague kalouina. O question ɲɛna ma badi. Nin fila la en général u bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ de ni nin ye baara kɛ nin kalo in na ka fan da kalo wɛrɛ nin bɛ fan da mais adamaden tɛ dɔn ka ban ala de ye masa ale an da a b'an dan cogo dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan mais an ye mun jate mina a fila bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kalo kɔnɔ fana o bɛ se ka kɛ mais o man ca o man ca.
a jɛlatigɛlen kɔfɛ k'a fɔ ko kɔnɔbara m'a sigiyɔrɔ sɔrɔ a ka kan a furakɛliw olu ka sigi sen kan u n'ugɔni bɛɛ lajɛlen na walasa a kana dankari kɛ nin na. Alors furakɛli ko la furakɛli ko ye furakɛli cogo 3 ye an bolo. Furakɛli dɔw bɛ yen a bɛ jɔnsi kɛ a bɛ tiɲɛ a yɛrɛ ma ka bɔ. O ye avortement tibo abdominal ye. A taara yan trompe kɔnɔ yan yɔrɔ la a binna wolonugu kɔnɔ a tiɲɛna a bɔra a yɛrɛ ma dɔɔni dɔɔni. O ye fɔlɔ ye. Donc an b'o surveiller dɔrɔn de a bɛ fɔ ma abstinence thérapeutique. Filanan ye a dɔnna a bɛ trompe kɔnɔ. O de ka ca. N bɛ n da mɔgɔw formule o de ka ca. O formule ko fila don. Soit an bɛ a traiter médicalement o critères bɛ yen, soit an b'a traiter chirurgicalement. N'an y'a ta médicalement o conditions bɛ yen, critères bɛ yen a ka ca. O ye grossesse to fɛn dɔ bɛ an b'a fɔ bêta dosage de bêta CZ plasmatique o facteur bɛ don a la ni den bɛ nin na o bɛ don a la facteur wɛrɛw jolitaw musow bɛ don a la mais o ye pikiri ye an b'o kɛ ka muso surveiller pikiri in bɛ mun kɛ a bɛ taa kɔnɔ in den faga kɔnɔna la ka a yelen k'a bɔ mais o condition bɛ kɛ mun na fo k'a sɔrɔ banabagatɔ a ka kɛ banabagatɔ timinandiya ye dɔgɔtɔrɔw ka kɛ mɔgɔ ye minnu b'a surveiller de très près. Traitement filanan ye mun ye chirurgical ye. Chirurgical fana la qualité fila bɛ yen. Qualité dɔ bɛ yen an ka chirurgie classique an bɛ kɔnɔ dayɛlɛ pewu. N'an y'a dayɛlɛ an bɛ taa grossesse in bɔ trompe an bɛ taa ni trompe ta k'u bɔ. Généralement o bɛ kɛ ni trompe pɛrɛnna de ka grossesse ka ti ka trompe pɛrɛn joli bɛ kɔnɔna la. Donc en ce moment n'an y'a dayɛlɛ an bɛ trompe tigɛ k'o bɔ o fɛn tiɲɛlen en général o bɛ kɛ grossesse extra-utérine taalen ɲɛ de kɔnɔ in taalen ɲɛ. Sabanan ye mun ye o sabanan traitement sabanan in kɔnɔ toujours n'o ye chirurgie ye an bɛ subahana mansinw b'an bolo bi ka sɔrɔ kɔnɔ ma dayɛlɛ n'a donna joona i bɛ appareil don ka wonin dɔ bɔ kɔnɔ la ka don dɔrɔn ka taa grossesse in lajɛ i bɛ se ka trompe dayɛlɛ k'a sama k'a bɔ ka tila k'a bila a nɔ la. Donc grossesse bɛ bɔ trompe ma tigɛ ka bɔ yen mais o traitement bɛ kɛ kun mun na fo k'a sɔrɔ a ma pɛrɛn muso yera très tôt. C'est pour cela an ka ladilikanw na an ko n'a kɛ b'i la dɔrɔn i bɛ retard la dɔrɔn kɔnɔdimi misɛn min i ka taa dɔgɔtɔrɔso la o b'a sɔrɔ a ma ti parce que ni kɔnɔ in tira trompe kɔnɔ dɔrɔn o traitement tɛ se ka kɛ. O traitement nafa ye mun ye o b'a to trompe bɛ to sur place i ka chance de grossesse ultérieure o élevé don en même temps o b'a to i bɛ séjour mun kɛ hôpital kɔnɔ o man ca. Sabanan a b'a to complication caman fana t'i sɔrɔ. Donc nin traitement suguya 3 de bɛ l'abstinence thérapeutique, traitement médical ni fɛn ye pikiri ye ou bien furakisɛ et sabanan ye opération ye chirurgie soit i b'a dayɛlɛ an bɛ kɔnɔ dayɛlɛli mun kɛ soit an bɛ wonin dɔ bɔ bara kɛrɛfɛla la ka don an b'a fɔ min ma ko célioschirurgie ka taa nin furakɛ k'a bɔ. Musow ka infection kɛlɛ a kɔlɔlɔba de bɛ na ni nin ye o ye fɔlɔ ye. Filanan musow ka cigarette min u k'a dimini ye. N'olu fila n'an sera ka age o kan an bɛ nɔgɔba bɔ nin ko la. Sabanan o ye n'i ye kɔnɔ ta ni règle tɛmɛn'i kan n'i ye fɛn y'i la dɔrɔn ko règle tɛmɛn'i kan i t'i teliya ka taa dɔgɔtɔrɔso la et que ka kuma ban ni mun ye muso mun bɛ to muso kɛlɛ la muso kɛlɛ ye mun ye muso mun sara ala k'an cɛ janya an ma kɔnɔmaya kɔnɔ ou bien tile 40 kɔnɔmaya kɔfɛ tile 45 kɔnɔmaya kɔfɛ tile 40 kɔnɔmaya kɔfɛ o ye muso saya ye nin grossesse extra-utérine nɔbɔ sera o y'a cause fɔlɔ ye kalo 3 fɔlɔ kɔnɔ. Donc ça c'est très important o welewele kan de bɛ ne bolo mɔgɔw k'o dɔn pour que k'u janto o la et que n'u nana dɔgɔtɔrɔso la
dɔgɔtɔrɔw fana ladilikan bɛ di kɛra dɔgɔtɔrɔso fan o fan n'i ye muso ye ka sɔrɔ muso min don a bɛ koli ye a bɛ koli a nana bana o bana ɲaɲini na dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ i k'i hakili to nin grossesse extra utérine na muso nana muso min bɛ koli ye misaliyala k'a ta san 15 la ka taa bila fo san 45 la san 45 la i hakili to nin grossesse extra utérine na parce que n'an y'a ta facteur de risque yɛrɛ la an hakili bɔra kelen kɔ les femmes de 35-45 ans constituent un facteur de risque. O bɛ constituer o la cogo di sɛgɛsɛgɛliw y'a jira ni muso sera o période ma grossesse extra utérine yɛlɛnen don k'a dan fɛn caman kan ka da qualité de l'œuf yɛrɛ n'a sera san 35 ma qualité de l'œuf man ɲi parmi les causes d'extra utérine ni qualité de l'œuf man ɲa a bɛ don a ka gɛlɛn utérus grossesse ka trompe traverser ka tɛmɛ o ye fɔlɔ ye man ɲi ça c'est un facteur très important donc o sɛgɛsɛgɛliw y'o o yira donc o fana ye facteur de risque ye donc c'est pour dire que ni muso sera dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ i bɛ période d'activité génitale la i ka bange ma jɔ i bɛ bange kɔnɔna la i bɛ laada ye dɔgɔtɔrɔw fana k'u hakili to nin fɛn in na o ladilikan de bɛ n bolo k'a fɔ n'u kelen t'u cɛw bolo u k'u ni infection ye kelen min na dɔrɔn maloya t'a la koyi n'aw ma ɲɛ aw sigira cɛ kelen kun aw sigira de ni sisan yɛrɛ tɛ aw sigira de ka fɛn bɛɛ partager ni infection ye kelen min na tɔw bɛɛ ka ɲininka cɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ musow ka don ɲɔgɔn na musow fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ ka ɲɔgɔn minɛ ni infection bɛ kelen na a bɛɛ ka furakɛ n'a furakɛra cɛw fana ka infection ka furakɛ o de ka ɲi o de la nin fɛn in bɛ se ka kɛlɛ ka ɲɛ kosɛbɛ voilà kumakan laban n bɛ Sirifula TV mɔgɔw fo parce que nin bɛɛ ye nin b'i ko wajulu de anw bolo parce que dɔgɔtɔrɔ n bɛ tilen k'o fɔ nafa foyi t'i la société kɔnɔ ka to ka nin wajulu sugu kɛ ala ye dɔnni mun d'i ma ka dɔnni partager i ni communauté cɛ pour que communauté b'i nafalan b'a la cogo min adamaden yɛrɛ nana i k'i adamaden ɲɔgɔn nafa de donc n b'aw fo aw ka cɛsiri la aw ka continuer nin fɛ c'est pour cela chaque fois que n'aw sera dɔgɔtɔrɔ fɛn fɛn ma k'a fɔ k'aw b'u interviewer nin b'i ko wajulu de barajiba de bɛ nin na donc n b'aw fo ala ka yiriwa di aw ma toujours aw ka baara la ala ka kɛnɛya di population ma ala ka kɛnɛya di anw yɛrɛ ma an ka bila population sago la k'u ka baara kɛ